Quoi qu'en anga foli ani tani bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma achalen bɛ radio Mancha FM 92.9 ka bɔ Titibugu kilomètre 9 Sibiru Sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko Dabaka Kɔlɔsili. Dabaka Kɔlɔsili ye jɛmukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kunnafoni minnu dira jamana kɔnɔ, kunnafoni minnu bara ka sarada fasiri sɛbɛnw ani sɛbɛnfura dingow, olu bɛ sɛbɛnni minnu kɛ ka kunnafoni minnu di do a kun bɛɛ kɔnɔ sibiri don an b'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ a la kumabaw kan ani min bɛ kuma jamana kan ka hakili jagabɔ. An b'a bɛɛ fo ka a waleɲuman dɔn a ka lamɛnliko ɲuman na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Su in na nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔgɔ ye Sidi Diko min ye sɛbɛnfuraw min b'o kunna ka jateminɛ kɛ sarakolow la o ye Abdou Touré. Ka an bila Facebook kan page officielle Daba Tunkara Abdou Touré. Nka ka jɛmukan in labɛn ka ɲinini k'a kɔnɔ ka ɲɛsin ma o ye a balimakɛ Daba Tunkara ye. An balima su in na i k'a dɔn an tɛna kuma caya kuma kelen min kɛra bi Nations Unies na n'o jɛnsɛn naani jamanabaw ka tɔnba ye diɲɛ jamana bɛɛ bɛ tɔn min kɔnɔ o de ye Nations Unies ye. O jabala de ye Amérique duguba dɔ min ye New York. Mali ka premier ministre tun bɛ kɛnɛ kan a kumana min ye colonel Ablaye Kulubali a kumana fo ka wasa a kumana maa kun di da la farafina maa ti da la nazara la k'a fɔ faama bi sɔrɔ farafina min bɛ se ka taa nin ɲɔgɔn na kuma kɛ a ma tegelomali kɛ a ma kuma kɔrɔma fɔ ni mɔgɔ b'a fɔ e ko a ni karisa tɛ wa a ye tali kɛ tɔgɔ ma k'i bolongoni ɲɛsiw ma ka gɔngɔli tɔrɔ kun gwɛrɛ ne ni e de don min ye premier ministre fɔlɔ ye Choguel Kokala Maïga ale ni ɲɔgɔn na de kɛ Nations Unies na Ablaye Maïga fana ye a ɲɔgɔn na kɛ min yɛrɛ kuma fariɲana fo k'a fɔ a ka tuti Maliyɛnw ni min sigilen don i ka wuli ni min wulilen don i jija maa tɛ sa suruku k'i bɛ sigi maa ti cɛya kuma fɔ k'i bɛ nimisa maa tɛ hɔrɔnya boloda k'i bɛ segin kɔfɛ a Maliyɛn bɛɛ kan ka kɛ cɛ ye ka wuli ka jɔ boloda k'a labɛn fɛn o fɛn n'a b'a kɔfɛ an bɛɛ jɛlen don n'a ye wa an bɛɛ joli don n'a ye an bɛɛ bɛ wuli ka jɔ kɛ ka transition dɛmɛ mɔnɛ min bɔra malidenw na nin tile fila in na ka da kumakan kan ka da hakilimaya kan maa ma nani jogow de fɔra jogo minnu ye taa ye jogow de fɔra min ye wulibali ye min ni min kɛra o de lakalila a ŋunuŋunu bi duguma maa caman b'a kuma fɔ nka faama k'a fɔ a faama ɲɔgɔn ɲɛna karisa e de ye nin kɛ e ye jɔ ko a la an famana nin ɲɔgɔn na ka kɛ farafina faama fɛ colonel Ablaye Maïga ala ka barika don a la colonel Cheduru ala ka barika don la n b'a dɔn n'i ye kumakan kelen kelen mɛn nin kelen kelen da i b'a sɔrɔ u cɛ duuru bɛɛ lajɛlen ka kumakan don n'i ye ba fa wolo tɔgɔ tɛ bɔ a la premier ministre Choguel Kokala Maïga ni cɛ sabula ale de ye nin baara in daminɛ Nations Unies na tribune na alors se jumɛn b'anw ye lakali ɲuman ani ɲɛfɔli ɲuman o se de b'an ye an bɛna lajɛ kuma minnu fɔra Nations Unies na tubabukan don an ka premier ministre Ablaye Maïga ye kuma minnu fɔ a y'a fɔ tubabukan na anw gɛrɛdigɛ mana se ka kɛ min ye n'a hakili tora kumaba minnu na an n'a lajɛ k'o balɛma bamanankan na jamana den bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ sabula kuma in bara ka fɔ nka a ye min fɔ tubabukan na anw m'a sɛbɛn an bɛ tubabukan ta in k'a la k'a yɛlɛma bamanankan n'a nɔfɛ n'an sera ka min kɛ faamuyali b'i sɔrɔ ka na yanni i k'o k'a la cɔw armée Mali pasa duman dɔ di yan de l'Assemblée générale. Ako Nations Unies président
Mesdames et messieurs les chefs d'État et de Maoma gouvernement, bekenenga fama fara fandanga. Monsieur le secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, Nations Unies bekeneminga au secrétaire général. mesdames et messieurs, Che ani muso. de prime abord, je voudrais m'acquitter de l'agréable devoir Abaka kuma indemne ni bonyaye, bonyami ni oye farafina ladaye. de vous adresser les chaleureuses salutations du peuple malien, Malide bela jeleka foli bada kafuye. riche de sa diversité culturelle, Malimi ni jamana kelendo na ma kacha sugu bebe. religieuse et ethnique, Dine sraka katase shiama. ainsi que celle de son excellence, Ani Mali yere afama ba no ye jamana kundigi. le colonel Assimi Goïta, Colonel Assimi Goïta a ben bela jeleka foli di jamama folo. président de la transition, chef de l'État. Ni oye chamanje fanga nyemai. Monsieur le Président, Aminu mbekenaka famau. votre brillante élection à la présidence de cette 77e session de l'Assemblée générale Enyoanye bami mbese na président emi ndara kaka kundigi bai. et la fin des travaux de la 76e session de l'Assemblée Ani ni nyoanye biwulula ni worna mi namba kenaka. générale, brillamment conduit par votre prédécesseur, Ni inyema folo mingu minye no ye bara nyuma jamange. son Excellence Monsieur Abdullah Shahid Ne Ablash no to de Ablash Shahid de la République des Maldives, no bibo Maldives. m'offre l'heureuse occasion d'adresser à vos excellences O de la niso jale do kenga puma ufinyana. les chaleureuses félicitations de tout le Mali. Wa Mali de bebi tanu bebi fokui. Enfin, No borala. permettez-moi de réitérer à notre secrétaire général, Monsieur Antonio Guterres, Anga secrétaire général Antonio Guterres. notre haute appréciation des efforts louables Ibi wulika Johnny Chesiri mina anga foli bi wamba kalama. qu'il continue de déployer pour la réalisation des nobles objectifs Ijija feminu mbulu dale do kaseka nyenabo. de notre organisation. No ye anga jakulu mi nambo kenaka no ye Nations Unies. Nous sommes convaincus Andale douala. un ami du Mali, Kafo du iye Sahel, Mali ani farafin jamana sahili jamana amba don I andale douala kafu yandere. l'amitié reposant sur la sincérité. Teria obi ke tiɲɛ de kan. Souffrez que je vous exprime mon profond désaccord Dala kafo hakaja o denganiya ban anw yɛrɛ la. suite à votre récente sortie médiatique Nga kosa ina iye boli min kɛ au cours de laquelle vous prenez position ni kumana nga kuma ina a jɛngɛn'i bolo kosɛbɛ sabula I ka hakilina tara ka ɲɛsin fɛn min ma. et vous vous exprimez sur l'affaire des 46 mercenaires ivoiriens. I kumana anw ye maa murutilen minnu mina an ka jamana n'u bɔra Côte-d'Ivoire maa 46. Qui est une affaire bilatérale et judiciaire N'o ye ko ye ko min ni a bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ wa sariya ko b'a la. entre deux pays frères. Ni jamana fila in bɛɛ badima ye ni terimaw don Mali ni Côte-d'Ivoire. C'est évident Diyagoya don. que la qualification judiciaire des infractions liées à cette affaire Nin ko min n'a bɛ sariya bunako kan. ne relève pas des attributions du secrétaire général des Nations Unies. Min bɛ sariya bunako kan kaban n'i kɛra Nations Unies secrétaire général ye e tɛ se k'a jalatigɛ. Au Mali, notre administration Mali kɔnɔ yan. ne travaille pas sur la base de l'oralité Mali tɛ kuma gansan na walima ka fɔli gansan kɛ. ni de déclarations par voie de presse. Walima ka kumaw fɔ fasirikɛlaw ni sira wɛrɛw fɛ ayi. Par conséquent, nous nous en tenons scrupuleusement Ni o de do o kuma. à la note verbale de la MINUSMA à la mission des Nations Unies MINUSMA ani Nations Unies ye sɛbɛnni min kɛ ka caman n'o dɔnnen do bɛɛ fɛ. pour la stabilisation au Mali. Min bɛ se k'a to Mali basigi. Référence MINUSMA O kuma hali bi an k'an banba MINUSMA ye kuma minnu fɔ. bar PROT bar NV bar 226 N'a y'o cɛtigɛdenw ani o sarakisɛw sɛbɛnnen bɛ sɛbɛnfura minnu na o numéro nam. 2022 Min kɛra san 2022. du 22 juillet 2022 dans laquelle Juillet kalo tile 22 tɛmɛnen de don. Min b'a kɔnɔ. il ressort clairement qu'il n'existe pas de lien entre les 46 mercenaires et les Nations Unies. Min fɔra MINUSMA fɛ ani Nations Unies fɛ ni maa 46 a jɛlen don olu de y'a fɔ k'a jɛya
nunu u dɔnba tɛ u m'u ci ayiwa ko t'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a jira k'a fɔ mercenaires do binganikɛlaw do bamanjiw do. Les récentes synchronisations des actions et l'harmonisation des éléments de langage kuma minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kɛra ani minnu dɔnna. consistant à faire passer le Mali, mon pays, ni u b'a fɛ kɛ n ka jamana kɛ statut de victime, ka n ka jamana kɛ n'a fɔ a taara bin maa de kan bin kɛra Mali de k'a kan a bɛna b'o la k'a kɛ n'a fɔ Mali de binna maa kan. à celui de coupable dans cette affaire des mercenaires, ni mercenaire ko min n'o ye kurari sɔrɔsi 46 min b'an bolo yan. sont évidemment sans effet. o kɔni o kuma ninnu o tɛ foyi ɲɛ anw ye wa anw t'o jate. Excellence, Monsieur le Secrétaire général, secrétaire général n ka bonya b'i ye. votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie ɔ i jɔlen bɛ jɔyɔrɔ min na ni korowarikaw ka mercenaire ko la an b'a kalama. par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. ani i k'a dɔn farafinna ɲɛmaa dɔw bɛ yen. Donc c'est sous votre couvert que nous n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛra an dalen don a la k'a fɔ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a kɛra i yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ. leur adresserons des messages à l'endroit du président en exercice de la CEDEAO. o tuma an bɛ min fɔ CEDEAO ɲɛma n'o ye CEDEAO ɲɛmaaba CEDEAO président. Monsieur Oumaro Sissoko Embalo qui affirme, je cite, n'o ye Umaru Sisoko Embalo a ye min fɔ n bɛ segin a kan. on vient de voir avant-hier an y'a ye kununko kunasininko. déclaration du secrétaire général des Nations Unies. ani i k'a dɔn a ko Nations Unies ɲɛmaa ye min fɔ. Il dit que ce ne sont pas des mercenaires. ko kurari maa minnu minɛnen bɛ Mali la ko mercenaires tɛ. Moi, à la place des Maliens, j'aurais relâché ces 49 soldats. ale secrétaire général Umaru Embalo de ye nin fɔ dɛ k'a y'a mɛn secrétaire général da Nations Unies secrétaire général k'a ko maa minnu minɛnen don Mali fɛ kurarikaw la ko mercenaires tɛ ko n'ale tun ye maliden ye k'ale b'u bila ka t'u ka so. Fin de citation. kuma in danna nin de la. Je voudrais très respectueusement signifier à ce dernier n b'a fɔ Umaru Embalo ye n ka bonya b'a yɔrɔ. qu'il existe un principe de subsidiarité n'i ye kow ta k'u lajɛ hadamadenya dansigiw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. au contour flou entre la CEDEAO et les Nations Unies. anw kamana ganna a bɛ komi CEDEAO yɛrɛ ni Nations Unies i k'a dɔn dibiba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ min munumunu a n'a fanga ka bon. Non, un principe de mimétisme. Également, il est important de lui préciser que le secrétaire général des Nations Unies n'est pas un chef d'État et le président en exercice de la CEDEAO n'est pas un fonctionnaire. voilà donc ka ko da ɲɔgɔn ma o ye ko lanɔgɔ de ye. secrétaire général min bɛ n k'i ɲininka ayiwa Nations Unies kunna jamana ɲɛmaa tɛ ko ye. o tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛlaw ni fɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn foroba cakɛlaw tɛ minnu kan ka kow jalatigɛ. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. n'o don o tuma CEDEAO yɛrɛ k'o kɛ foroko kɔni ye o y'a damata maana ye. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO hali bi n bɛ segin a kan CEDEAO président. qu'au Mali, les autorités n'interfèrent pas dans les dossiers judiciaires. n'a t'a kalama Mali kɔnɔ fɛn o fɛn ye sariya ko ye walima min bɛ sariyatigiw bolo faamaw dati don la président dati don la. Et respectent l'indépendance de la justice. sariyatigiw kan k'u ka baara kɛ bonya ni karama min kɔnɔ o bonyanen don. Donc nous n'avons pas vocation à interpeller ou relâcher. n'o don anw di maa minɛ wa anw di a fɔ maa ka bila sariyatigiw de b'u ka baara kɛ fo ka taa gun ko in b'o danga dilan. Ceci relève de la fonction judiciaire. Aussi, M. Oumaro Sissoko Embalo doit être conscient du fait qu'il est le dépositaire d'un lourd héritage et de plusieurs sacrifices qui ont fait la renommée de cette organisation. voilà Umaru Embalo ale min ye CEDEAO ɲɛmaa ye bi kalifa min kɛlen don a ma n'o ye CEDEAO président ye a ye doniba de ta doni min ni maa caman dɛmɛna olu ye doni in da ni barika ani yanga ye. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être brisée. CEDEAO bonya ni karama min b'a la n'a sigira kun minnu kama maa ma ka kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Par ailleurs, n'o nous avons bɔra pris yen acte de la menace de sanctions proférées contre le Mali. min b'u da n'o ye k'a fɔ hali bi u bɛna ɲangata bin Mali kan an y'a mɛn. Et loin d'être impressionné par des sanctions, a t'an siran je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin n b'a fɔ CEDEAO président ye les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts
qu'il a fournis pour améliorer les conditions de vie des populations et non des shows médiatiques servant à des agendas étrangers. À l'endroit de M. Bazoum, Umara Mbalo ikado amana kechugo chugo do la koni seda o president ya obiba opma ananzi ka jetemene ke iye mini minge dabalila nyeta ani nyenina anu fana dofo no boray. Il remarquera que le gouvernement de la transition n'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux. No boray Niger o masake kapma anaka kewali nani chama ani kuma jugu chama mbwara da ngoti la daye malila sabula on la damune do an la an goshile do on dim ni ya on nani on de kan nani segima Niger président raison cumulative. A chara La raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. On de le doala kafo on nga makora ya ngala mina ni mayi nani siginyanya bunya kama iti tasara o tigila sabla onye jamana mi ladam nedu mbo fo Niger masake di Bazoum de l'identité de M. Bazoum l'étranger Bazoum yera mi ni o Niger masake onya dongoy sabla dunandedu Niger ka yere tefiew sabla Niger ka o joli be mamina nin kawale sugu ani nin tabulu sugu. Je réclame du Niger. Nous savons que le peuple nigérien, frère du Mali, se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. M. Bazoum n'est pas un Nigérien. Son comportement nous le reconforte totalement dans notre constat. Bazoum, on y a koloshi. Kewaleu ani bara mi baraka kife ani kuma minum bi boyda. Niger jamana korobay ina fo Mali nin jamana flaka ladamu anu ka hakili jagabo ka bo kosobe nanni ni dogoyali masigi nyanyala o de la on dara la kafo Niger ka ereti ye Niger juli ereti ila nam silence monsieur le secrétaire général halbi secrétaire général ne do de le Mali tirera toutes les conséquences de ko kera ni nye Mali hakili ba bela wa amba be jatemina fo ka ta fori de vos agissements. Ani mini mingeri yerafe ala nyeba en mes consciences nous demandons à ceux qui refutent notre version d'indiquer s'ils accepteront que les militaires ayant dissimulé leurs identités en mettant sur leur passeport qu'ils sont peintres, maçons, etc. avec des armes débarquent dans leur aéroport sans que le pays de destination n'ait été au préalable informé. Voilà. Ma jumemba la dukolo savait. Mali est mis au kibo kengaloni. Ma do kado avion kono. Kabu ka jamana na kukunda jamana wereka. Marfa bubulu. Keleke marfa chejugu bubulu. Kana digi wale aéroport la. Umo jamana wele. O jamana fama uma wele like ubita jamana mina kafo onde nunu anga chidonyi. Onde nunu blakana. Kele. O mo jigine fana. Sebe mumbu bulu no etama sebe passeport ye. Do ko ku ye peinture kelay, do ko le mobile glala, do ko ku ye nugo glalay. Et dans le dessein funeste de déstabiliser ce pays. Wa do ra kunde ngo fede. Tieni jugu ni laben jugu de kumbu kono ko nyeshe jamana ma. No e Mali. S'il ne l'accepte pas en tant qu'État, si cela n'est pas possible à Lisbonne ou ailleurs, no tisega ke Lisbonne. Mali e jamana de jamana mi ni jamana basile ndo naka yelma horoya babulu jamana ba minum be nati saka ko jamana na teke Malila. Le Mali non plus ne l'acceptera pas en tant qu'État et ce ne sera pas non plus possible à Bamako ou dans une autre localité malienne. Wa uyeni njigini minga Bamako atike ni Mali fanwere do minga dogo Bamako ateke atinye. Monsieur le Président, une nouvelle ère des solutions porteuses de changement pour relever des défis interdépendants. Nyama, en même mi woni vie dabali betegele do wa ko be bi yere bulu wasa ni ngoy min no ga mi ninga nyesora la min ba to degundi soro. De cette 77e session de l'Assemblée générale suscitera l'espoir de meilleurs jours pour le Mali. Andale do ala.
ɲɔanye bi wolofila ni wolofila min n'a filɛ o kɛnɛ kan diɲɛsɛn n'a ni tɔnbaw ka yɛrɛjɛkulu kɛnɛ kan an dalen don a la wa an ka laɲini y'o ye k'a fɔ faamuyali ani wulikajɔ na kɛ nin ɲɔanye in senfɛ Mali ka lafiya ani tɔɔrɔ min bɛ Mali kan a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli cogo min na. À la condition que le bilan sans complaisance de l'ancienne ère soit établi, que les enseignements soient tirés. Minnu kɛra ka kɔrɔ an k'a lajɛ bɛɛ k'i hakili jagabɔ waasa fili minnu kɛra kununko o ɲɔgɔn na kɛnɛ kɛ bi. Et que des recommandations objectives soient formulées. Bɛnkanw ni hakilina ɲuman ka ta waasa olu bɛ ji di. Je ne doute pas qu'à travers notre action collective, nous réussirons à pacifier les multiples foyers de tension dans le monde. An dalen don a la ni an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan hadamadenya ni ɲumanya hakilina na gɛlɛya fɔ an fɔ bɛ diɲɛsɛn na ni yɔrɔ o yɔrɔ ne ɲɛna an kan ka se k'o bɛɛ lajɛlen duga k'o tasumaw fa. Mais aussi à promouvoir un développement harmonieux et lutter efficacement contre les pandémies, la dégradation de l'environnement et le réchauffement climatique. Ndale do ala k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye diɲɛsɛn na ni gɛlɛyaw ye jakungɔ banajugu min bɛ diɲɛ na bi n'o ye coronavirus ye o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya ne hakili la n'an farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ an bɛ se nin bɛɛ la. Les inégalités, les politiques de domination et de prédation des ressources. Diyagoya ko minnu bɛ ayiwa sebatigiw ye walima bengali ni bɔsindigi min bɛ sebatigiw ye o bɛɛ na dabila. Depuis le mois d'août 2020, kabini uti kalo tɛmɛnen san 2020 le Mali, mon pays, se trouve dans un processus ne ka jamana bɛ wulikajɔ dɔ la. Transition qui prendra fin le 26 mars 2024. Marsi kalo tile 26 nata san 2024 camancɛ fanga min n'anw bara k'o baara kɛ o kan ka ban ka bɛn o ma. Par le transfert de pouvoir aux autorités élues. N'o kɛra tuma min fanga kura anw bɛ bɔ a la k'a di fanga kura malidenw ye maa minnu sugandi a bɛ di olu ma. D'ici à cette échéance et conformément aux recommandations des assises nationales. Yani o don cɛ an ye ɲɔgɔn ye kɛ Mali kɔnɔ an ko min ma assise nationale bɛnkan minnu ni hakilina minnu fɔra o la. Refondation. N'o ye jamana Mali kura sigili ye senga. Les autorités de la transition se sont engagées dans 2 chronogrammes convenus avec la CEDEAO à faire des réformes politiques institutionnelles avant d'organiser des élections dont l'objectif ultime. Mali ani CEDEAO bɛnna fɛnga ko ba fila a fɔlɔfɔlɔ ye min ye yɛlɛma kuraw ka don jamana yɛrɛ taabolo la a filanan o de ye fanga ka ta ka di vote mana kɛ min ye min mana sugandi. De refonder l'État malien. Jamana kura ani hakilina kura Mali. L'aspiration profonde et légitime de notre peuple. Malidenw bɛ min ɲini o de ye hɛrɛ ni bɛɛ ye. À la sécurité, à la bonne gouvernance, au développement et à la stabilité institutionnelle durable au Mali. N'o bɛɛ lajɛlen dafara malidenw ka jɔrɔ ye min ye o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan waasa jamana bi basigi yɛlɛma ani fanga bɔsiw ani i k'a dɔn janfaba min bɛ Mali kɔnɔ o ka ban malidenw hakili ka sigi ka waati jan kɛ min b'a to an bɛ kisi nin n'a ɲɔgɔnnaw ma. Dans cette perspective, je suis heureux de souligner que certaines avancées majeures. Nisɔndiyalen don sabula taamasiyɛn ɲuman caman de bɛ bi ne ka jamana kɔnɔ min ye Mali ye. Ont déjà été réalisées, notamment la promulgation de la loi électorale. Bɛnkanw kɛra votew kan ka kɛ kɛcogo min na jɛlenya na jamana den bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kan o ye dɔ ye. Qui comprend entre autres la création de l'autorité indépendante de gestion des élections. Jɛkulu kan ka sigi sen kan min ye maliden bɛɛ lajɛlen ka jɛkulu ye o de bɛna votew lajɛ k'a labɛn namara ni ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ min na. Dont l'installation est à un stade avancé ainsi que la mise en place. N'o ye a maaw sugandili o baara yɛrɛ daminɛna kosɛbɛ an ye ko janba k'o la. D'une commission composée d'éminentes personnalités de toutes les composantes de la société malienne. I b'i miiri maa o maa n'a bɛ Mali kɔnɔ ko maliden don politiki maa fara min bɛ politiki se bɛ min ye se tɛ min ye a bɛɛ lajɛlen maa dɔ b'a jɛkulu kɔnɔ maa ma to kɔfɛ. Chargé de la rédaction de la nouvelle constitution. Olu fana bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min ni jamanaden wɛrɛw talen don minnu bɛna jamana sarabolo kuraw sigi ɲɔgɔn kan. Sur un autre plan, peu de gens savent. N'o bɔra yen mɔɔw kan k'a dɔn k'a fɔ Mali est le seul pays au monde dans lequel se superposent et se déroulent simultanément 4 types d'insécurité. Le terrorisme. Ni o bɔra la tiɲɛ don
anye jamana caman ye gɛlɛya bɛ jamana minnu nga i n'a fɔ lakanabaliya gɛlɛya nga Mali ta o barika bonyana kosɛbɛ sabula min ye naani ye bolofara naani i k'a dɔn lakanabaliya la o de ye Mali sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. Les conflits communautaires a fɔlɔfɔlɔ kɛra Bamanju nani ye ani sigidalamaw yɛrɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye fila ye. manipulés par les terroristes et les façons authentiques étrangères. Bamanju ani minnu bi bɛnkan na olu nana juguya ani farafarali don jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ. La criminalité transnationale organisée et les actions violentes d'individus isolés. Ka tila ka na ni janfan jugu ye janfan min kɛra sababu ye badimaw ni sinjimaw ani maa minnu bɛ dugu kelen ni jamana kelen la k'olu bila ɲɔgɔn na faali banbali ani tiɲɛni kɔda. Parallèlement à ce processus de retour à l'ordre constitutionnel. N'o y'i bɔ a la an bɛna segin de segin min ni jamana den bɛɛ lajɛlen bɔra k'a ɲini n'o ye basigi ani kelenya ye an bɔra k'o kɔsagi bɛɛ de boloda k'o labɛn kɛ. Le Mali continue de mener une lutte sans merci contre les acteurs de l'insécurité. maa ma b'o janfa kɔnɔ Mali kelen bɛ k'i disi da u la bi wa hali sini an b'o kɛlɛ kelen de la. En particulier les groupes extrémistes qui sont responsables. maa jugu ni janfanduw ni ayiwa kafiri minnu jurulen don Mali kan. De toutes sortes d'abus. n'u bara ka fɛn bɛɛ kɛ k'a dama tɛmɛ. Paisible population. maa minnu bɛ yen ni se t'u ye dabali t'u ye ka taa bi u ka sigidaw la. En ce qui concerne le Mali. Mali. Je suis heureux et fier de vous annoncer que le groupe terroriste. nisɔndiyalen don k'u fɔ a ye diɲɛsegin naani jamana bɛɛ ne nisɔndiyalen don n walawalalen don n bɛ nin ɲɛfɔ a ye. Était sérieusement affaibli. fanga t'u la bilen Mali bɛ baara min kan k'a kɛ Bamanji minnu nana sura an kan an'u dɛmɛbaaw fanga t'u la bilen n b'o fɔ a ye. Et la peur a même changé de camp. sisan kɔni jatigɛ ni siran a yɛlɛmana dɔw ka fan fɛ a tɛ anw na bilen. Cependant, ce groupe criminel garde encore et toujours nin maa fala jugu une certaine capacité de nuisance. hali bi se dɔ b'u ye ka tiɲɛni kɛ jamana ye. Atteinte à notre intégrité territoriale. sabula dabali ni fɛɛrɛ bi ne ka baw bolo min kɛ dabali jugu wɛrɛ b'u bolo min bɛ se ka tiɲɛni kɛ. Et de terroriser nos populations. o dabali jugu kɔni ye an ka jamana denw i k'a dɔn ka t'olu sigiyɔrɔ la k'olu ni tɔɔrɔ k'u dabali ban. Les vaillantes forces de défense et de sécurité du Mali restent déterminées. anw ka sɔrɔsikulu dusu min b'u la u n'o wulikajɔ de bɛ ɲɔgɔn na su fara tile kan ka jamana kisi. À faire face à toutes les menaces d'où qu'elles viennent. fɛn o fɛn ni balaw don walima kojugu don anw ka sɔrɔsiw disi dalen don a la ala sago a sago. Sous l'impulsion de son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. camancɛ fanga ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn o ka dabali a n'o ka fɛɛrɛ kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ kuru kelen kɔnɔ waasa ko in bɛ ɲɛ cogo min na. Le gouvernement du Mali continue d'intensifier Mali gouvernement hali bi a bara ka dɔ fara dabali kan. les efforts importants pour recruter, fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye i n'a fɔ cɛta former, équiper, k'u kalan ka dɔnniya d'u ma ka fanga d'u ma. capacités opérationnelles des forces de défense et de sécurité maliennes. u bilalen bɛ baara min na waasa u ka dafa. Je dois dire ici que les actions offensives menées jusque-là n bɛ min fɔ a ye k'a fɔ an ye kɛlɛ minnu daminɛ kabini kununko fo bi. ont permis à nos forces de remporter des victoires décisives o kɛra sababu ye Mali sɔrɔdasiw ani ayiwa lakanabaw olu ka fanga caman sɔrɔ ani u ye sebaya caman sɔrɔ. contre les forces obscurantistes. Bamanjiw ni jugukisɛ bilen minnu daga bɛ Mali da la sebaya caman sɔrɔ olu ka bi. Elles ont également permis à l'État de reprendre pied et de réaffirmer son autorité. a kɛra sababu ye Mali a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ faamaw kan ka taabolo ni katimu kura min boloda olu ɲɛ ka sɔrɔ. Sur une grande partie du territoire national, yɔrɔ caman bɛ yen o kɛra o donna jamana garijɛgɛ la. ainsi que de favoriser le retour de plusieurs milliers de nos compatriotes an ka jamanaden caman kun dara fan wɛrɛ fɛ ala ni siran ani gɛlɛya fɛ o caman jɛgɛra bi. dans leur localité d'origine. u sigiyɔrɔ kɔrɔw la kɔni. Cependant, nous savons que la solution uniquement militaire, an b'a dɔn sécuritaire, a ses limites. an b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ dan de bɛ kɛlɛ la marifa cili dan de b'a la. Raison pour laquelle, en appui à l'action militaire, o de la le gouvernement du Mali s'est doté d'une stratégie globale et intégrée, comprenant des mesures politiques,
social, de développement, y compris la fourniture des services sociaux de base à nos populations. Voilà, hal ni ye se sɔrɔ hal ni fanga kɛra i ka sɔrɔsi kulu la o tɛ kɛlɛ bannen ye f'i ka dabali wɛrɛ de tigɛ min ye gouvernement Mali gouvernement ye a b'a ka wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ dabali kura ni fɛɛrɛ kuraw bɛ tigɛ cogo min na sabula kɛlɛ bannen ni sɛgɛn ani ɲani ni gɛlɛya de bɛ na dabali kuraw tigɛlen don gouvernement fɛ waasa yiriwa yɛrɛ ka se ka na jamana kɔnɔ mɔɔw bɛ ɲinɛ kɔrɔlen kɔ cogo min na. Durement affecté par la crise multiforme que nous traversons depuis janvier 2012. O kɛra naam. Avec comme objectif la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national. Dans cette dynamique, le gouvernement du Mali a approuvé le 24 août dernier la stratégie nationale de stabilisation des régions du centre. Utikalo tile mugan naani tɛmɛnen na Mali faamaw ye wulikajɔ bolo kura da bolo min bɛ kɛ sababu ye yiriwa caman ka na sabula jamana in yɔrɔ caman de tun bɛ yen jango camancɛ la min kun bɔra ayiwa fanga yɛrɛ taya la n'o kun bɔra jamana taya la olu bɛɛ lajɛlen seginna ka na bi jamana ka hakɛ kɔnɔ. Et son plan d'action 2022-2024. Wa fɛɛrɛ dɔ tigɛlen don o waati fɔlen kɔnɔ min bɛ se k'a to yiriwaba de bɛ na ka jamanadenw bɔ nɔgɔ la. Cette stratégie traduit la volonté des autorités de la transition camancɛ fanga mɔɔw ka dabali n'u ka fɛɛrɛ ka miiri o y'o ye. D'avoir une approche holistique de la stabilisation des régions du centre. Fo camancɛ o bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye bamanjugu ni jugu ni ka bɔ an camancɛ la. Elle vise à faire du centre une zone stable et prospère où les communautés sont réconciliées et vivent en harmonie avec leurs voisins. O dama tɛ sɔrɔ kelen kɔfɛ minnu ni minnu wulila ɲɔgɔn kan tiɲɛ ma sigiɲɔgɔnya la balimaya la olu ka tila ka segin ɲɔgɔn ma k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ lawale u kun bɛ cogo min. Parallèlement, la mise en œuvre diligente et intelligente de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, bɛn ni kelenya min n'o bɛ fɔ Mali kɔnɔ. Issu du processus d'Alger, jango bɛnkanw minnu kɛra n'o ye bolonɔbila sɛbɛn ye min kɛra Algérie. une priorité stratégique des autorités de la transition. Wa camancɛ fa mɔɔw banbalen b'o kan kosɛbɛ o sɛbɛnfura o ma bila kɔfɛ. En tant qu'instrument pacifique de résolution durable de crise que traverse le Mali dans sa partie nord. N'o y'i bɔ a la o sɛbɛnfura in bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya fɔ bɛ kɔrɔnfɛla la n'o nana ni siya wuluma kɛlɛ ye walima dɔw ka muruti o bɛɛ lajɛlen b'o sɛbɛnfura de kɔnɔ min ka girin kosɛbɛ n'o bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kelenya ka jidi ka waati jan kɛ. Je dois dire que je suis particulièrement heureux des conclusions de la deuxième réunion de niveau décisionnel des parties à l'accord, tenue à Bamako du 1er au 5 août 2022. San 2022 utikalo tile 5 tɛmɛnen na wulikajɔ minnu kɛra ni o kɛra sigikafɔ ye o kɛra nisɔndiyaba ye anw ma anw malidenw ma. Cette importante réunion qui a regroupé les parties signataires et la médiation internationale. O kɛra sababu ye maa minnu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ a kan bɛ Algérie ta in de ma ani maa minnu kun b'a ko ɲɛmaaya la u ye bɛnkan kura kɛ bɛnkan kura min n'o kɛra nisɔndiyaba ye. A permis de lever certains obstacles. O kɛra sababu ye gɛlɛyamisɛnnin min kun bɛ dugu ma caman mɔɔw ka ɲinɛ o kɔ ani sigasɛgɛnna ka bɔ mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Relancer le processus de mise en œuvre de l'accord. Sisan minnu ni minnu fɔra k'a fɔ k'o ka kɛ n'o ye bɛnkan ye olu bara ka taama olu bara ka ɲɛɲini wa olu bara ka bila sen kan. Poursuivant cette dynamique positive et progressive du processus de paix, la 6e réunion de haut niveau du comité de suivi de l'accord, CSA, s'est tenue à Bamako il y a à peine quelques semaines, le 2 septembre 2022. Septembre kalo tile fila 2021 jɛkulu min n'o bilala jɛkulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɛ bɛnkan minnu kɛra Algérie ɲinan kana k'a fɔ a foyi kɔ olu ka ɲɔgɔn ye sɛbɛn bɛn kɛr'o la tuguni k'a sɛbɛntiya k'a fɔ bɛn kɛra minnu ka bɛɛ lajɛlen bara ka taama a sira fɛ. Cette session du CSA est un signal fort de la volonté des partis o jɛkulu de tɔgɔ ye ko CSA à s'engager dans une nouvelle dynamique bɛnkan kura hakilina kura en vue de parachever la mise en œuvre de l'accord. N'o kɛra bɛnkan minnu sɛbɛnna ni bolonɔbila sɛbɛn minnu kɛra a bɛɛ lajɛlen bi sigi kala kan k'a ɲɛnabɔ. Je réaffirme ici notre attachement à ce processus. An bɛ an ka bonya a n'an ka karama ta ani halibi an ka kankelentigiya ka ɲɛsin o bɛnkan ma. Réussite demeure l'une des conditions sine qua non de la stabilité durable du Mali. Jamana yɛrɛ n'o ye Mali ye a ka bɛnkan laban ani hɛrɛ ka suru jamanaden bɛɛ kan n dalen don a la k'a fɔ nin papiye ninnu ani nin sɛbɛnfura minnu sɛbɛnnen don ni bɛnkanw b'a kɔnɔ
o be ke sababu ye ka bela jile sabati. C'est le lieu pour moi de saluer une fois de plus le rôle actif de l'Algérie et l'accompagnement de l'équipe de médiation internationale. Algérie ani jamakulu minu varla nyanga wasa ni ngwe nga se ka ke ka nye ka do berla anga folibu ye ani tanni. Je n'oublie pas ici la situation des réfugiés maliens dans les pays voisins, que je salue au passage pour leur hospitalité à l'égard des nôtres. Magnine, gele anga jamana de minu zoro nu yu sigoro bla kata dafa jamana una ambu foku wale nyumando ou kera dunan jatigi nyumanyi. Je n'oublie pas non plus celle de nos compatriotes déplacés internes. Magnine fana jamana de do bora usigi dala kana sigi warela jamana ere kono. Magnine Je veux les rassurer que le gouvernement du Mali reste très attentif à leur situation précaire. Gouvernement magnine awa tinyine gele ni komi mdale doku segera gouvernement magnine ko gouvernement tinyine. Et que tous nos efforts visent à créer les conditions propices à leur retour. Andale do ala ka fa na dabali betege beka sega sagi chugo nyumange katika sigida korola kati fasula katika kabila la. La sécurité et la dignité en vue de leur participation effective à la vie de la nation. Nous manya sagili ko uka sagi uka dambe koro kono anu uka horonya kono go fana tinye fo ka soro yiri wa batara ka bela jile segere. Monsieur le Président, dans sa difficile quête pour la paix, Nyama mbada itloka kafo here ani lakana soroli geledu. la stabilité et le développement durable, le peuple malien reste reconnaissant des efforts et des sacrifices consentis par la MINUSMA. Ndale do ala sabla MINUSMA tiendo uye chesirika uye wulika joke ama nyino ko ha ama ke wala nyuma baliye ambu fola. De sa création en juillet 2013 à nos jours, Kabina sigira jouer kalola sans 2012 kana bla bila tend à aider le Mali à restaurer son autorité sur l'ensemble de son territoire. uye Mali deme nu fe kosobe mim se ka to basigi bina jamana kono. C'est pourquoi je tiens à rendre hommage au nom du peuple et du gouvernement malien Odela Mali don do ala ani fama utwala à la mémoire de toutes les victimes maliennes comme étrangères, mama tura jahadi kelena ikara Mali denyo ikara dunanyo civils comme militaires, tombés sur min ye sorratio min de sorratio mama no ni tura kelena le champ d'honneur au Mali. wallahi an be dugaw ku ye wa andi nyinu ko. Cela dit, il No faut boray reconnaître que près de 10 ans après son établissement, les objectifs pour lesquels l'aménagement a été déployé au Mali ne sont pas atteints. kiendo go tambali fana kiendo be ko fo minisma na furandama Mali ko na sanda ninye unna kunye fonye anga kinye fonye abela jele fana manye chama be min jengenedu. Et ce, en dépit des nombreuses résolutions du Conseil de sécurité. Halno ya soro benganze be chama de bora Nations Unies yere la ya a chama be o madafa wa o manyena bo. C'est pourquoi le gouvernement du Mali réitère sa demande, maintes fois exprimée, d'un changement de paradigme, d'une adaptation de l'aménagement à l'environnement dans lequel elle est déployée et d'une meilleure articulation de cette mission avec les autorités maliennes. Au-delà, kabini kunungo anyafo ka fo MINUSMA na ku min bala a benga umbe ani hakilina dobe angunyo nyini Nations Unies fe wa ambi saga ka halibe ko nyini min ba to MINUSMA na ku ani jigisigi min ni jamana don no e Mali don jigi dale do aka olu ka se ka dafa fo o hakilina o kura ka do o ka aywa nakuna. Dans cette perspective, il est extrêmement important pour la MINUSMA de rester une force d'appui au Mali dans sa quête de stabilité. Le gouvernement du Mali dénonce les influences extérieures négatives et les tentatives d'instrumentalisation de certaines entités légalement présentes au Mali. Voilà. Donc, au-delà, MINUSMA akangi jando na kun kerengere ne min bala Mali kono. Anna kun ye bara ni jamana demeni min ye. MINUSMA ke angi bambo deka. Nga hakilina jugu ani tamashen jugu minnu bi bo kofe kana do uko hakilina na oye tamashen ya amemi zebe korofo no tinye pour servir des agendas cachés. Ma jugu minnu be walma jamana jugu minnu be hakilina minnu bo lula no e Mali tieni walma hakilina jugu minnu bo la no e Mali shwani e ka do hakili ka to la o jete kamne compris à travers l'exploitation de la question des droits de l'homme
ni u bɛ wuli ni kuma bana minnu n'o ye jo sariyaw kuma fin de déstabilisation. ani awakulu kala kumaw min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ dafiri walima ka jamana kiliku. Monsieur le Président, ɲɛma le monde se souviendra qu'après avoir été abandonné en plein vol, diɲɛ b'a dɔn président e yɛrɛ b'o kalama k'an bɛɛ lajɛlen to pankuru kɔnɔ a b'ara ka pan n'an ye sanfɛ a bolibaa sina k'i cu k'an jala to avion kɔnɔ. le 10 juin 2021, par juin la kalo France, tile 11 qui a unilatéralement décidé de retirer la force Barkhane du Mali, o kɛra bɛɛ ɲɛna k'an don ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya talifili kɔnɔ min ye sɔrɔdasi bolofara min bɛ yen n'o ko Barkhane olu sina ka ala minɛ ka janfa yɛrɛ bolo da siɲɛ kelen ka taa k'an don. mon pays a été ensuite poignardé dans le dos par les autorités. o n'a ta bɛn o m'u bɔ koyi min ye tubabuw ye u laban na ɲɛnagɔlɔma to kana muru tora Angola bari. L'autorité française. La précision est d'autant plus utile que nous refusons tout amalgame avec le peuple français que nous respectons. o n'a ta bɛn an bɛ kuma kelen fɔ diɲɛ maa k'o faamu jamana min bɛ yen ko Faransi a denw gɛlɛya tɛ maliden